de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanw k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégant service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégant service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégant service ale ka baara bɛnnen don ma élégant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégant service de la I boli biribiri I ka taa élégant service walasa I ka t'i ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégant service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don I ka bolimafɛn ko cɛɲin ko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service juin kalo tile 8 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni min na b'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan n'an b'o lase aw ma sanga n'a ka wagati an ka to du kana ale waati selen ni ayo bisimila kunnafoni daminɛ la bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye Bagadaji kalansoba min bɛ yen nɔ olu kɔni ye an ka jamana ɲɛma ni ka ale bisimila tarata don juin kalo tile 7 san 2022 a tali kɛra fɛn min sa o de ye a ka jibondon dili tako 200 a taara ni ka taa olu kolomokariliw ka olu kɛ ka tila tuguni ka ɲumanya wɛrɛ caman ni ka olu kɛ n'o o dɔ de ye fɛn min ye an ka lujuratɔw ka bolimafɛn ni ka o di lujuratɔw olu fana ma ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ kiri koɲɔw ma ni ale bɛ wele ko Mamudu Kasoge a kɔni tun welelen don an ka jabaranisoba o la ni jɛmukan kura min kɔni sigilen bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Malikura tasira ministre Kasoge yɛrɛ kɔni sa a y'i da don fɛn mun na o bakuruba yɛrɛ dɔ de ye fɛn min ye an ka jamana ɲɛma ale ka pankuru sanni koɲa ye ka taa se an ka fintigilakaw olu ka minɛnw sanni koɲaw olu ye sa a yirala k'a fɔ ko maa 1,000 ni maa 200 olu de kɔni welela ni ka u ɲininka u dalakanw na o maa 1,000 ni maa 200 la sa maa 18 de kɔni fana bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni datugulen don ni wagati na ko wa ko maa o maa kɔni bɛ yen ni kɔni ka sɛbɛnfura kɔni bɛ olu ka kiiriso o kɔnɔna la I k'a da la k'a fɔ ko I ka kiiri kɔni ale bɛ kɛ an ka ministre
minisiri mbe no ni ale ɲɛsini be siraba kan kana koɲaw ɲɛnabɔli ulu ma fo ka taa se minisiri min fana be no ni ale ɲɛsini be an ka sigida koɲaw ulu masa o kɔni ma fila u wulila tarata don ni ka don an ka faba o kɔnɔna tile fana to donna waati min na sa u taara ni ka taa u ɲɛ da yɔrɔ ka yɔrɔ minnu ni u be ka u dingɛw ni ka u labɔ walasa ni samiya sera jiw ulu be se ka tɛmɛ cogoya min na nɔgɔya la ni minisiri fila ninnu kɔni u ye u ka baaraw ni ka ulu kɛ ka tila tuguni ka weleweleda bila bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko bɛɛ ka u dɛmɛ ni baara in na walasa an ka faba kɔnɔna ale be se ka jɛya. Ni wagati na fɛn min ye taji ye ale sɔngɔ kɔni bɛ ka gɛlɛya diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ anw ka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ bi juin kalo tile 8 san 2022 la sa anw ka taji fana dɔ bɛna fara ale sɔngɔ kan fɛn min ye taji min n'ale wele ko essence ale kɔni litiri o tun bɛ feere sɛfɛwari 150 dɔrɔmɛ 2 ani tama 2 la sisan a bɛna feere sɛfɛwari 160 ani dɔrɔmɛ 2 ani tama 1 gasoil ale tun bɛ feere sɛfɛwari 150 ani dɔrɔmɛ 2 sisan ale bɛna feere sɛfɛwari 160 ani dɔrɔmɛ 1 ni tama dama dama ni wagati na sa an ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni kelen don ni ka dɔ ta taji ale sɔngɔ la walasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya cogoya min na ko n'o kun tɛ taji kɔni ale litiri tun bɛ t'i jɔ fo sɛfɛwari 200 ani dɔrɔmɛ 4 ni tama 4 na ani fɛn min ye gasoil ale tun bɛ t'i jɔ sɛfɛwari 200 ani dɔrɔmɛ 9 ani tama 1 o la. Dɔgɔnɔw ka dugu o la sa lakanabaliya kɔni o be yen nɔ ka sababu kɛ karɔgɛrɛn diinɛ tigilama olu ma ban hali sisan nɔ u ka dugutigi be yen nɔ ni o ye dibisanga dugutigi ye sa n'ale tɔgɔ ye Damusu Kojo ale kɔni fagara a ka du o kɔnɔna la a kɛra su janfalen kosɛbɛ n'o bɛnna tɛnɛn sufɛla o ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka bada dali nɔgɔya ye. Sirabakan kasara juguman dɔ o kɛra tɛnɛndon juin kalo tile 6 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 o wagati a kɛra sira min na sa o de ye Zianzo ale ni Sɔmɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu fila kɔni bɛ san sigida o la bolimafɛn fitinin dɔ ni ale kɔni suguya ye Toyota ye ale de kɔni y'a laɲini ko a bɛ fali dɔ ni ka o la kisi sa o de kɔni kɛtɔla sa a kɔni nana ɲɛsin bolimafɛn belebele dɔ ma n'ale maaw ta ka taa n'u ye u ka dugutaga la n'o bɛ wele ko Somatara a kɛra sababu sa ma 34 de kɔni tun b'a kɔnɔ nka maa 5 olu kɔni tayana a maa 5 la sa muso 3 bɛ a la an bɛ dugawu kɛ Ala ka bada dali nɔgɔya u fana ye. An bɛ taa Segu n'an taara Segu fana sa u ka garibudenw ka so min bɛ yen nɔ sa o kɔni tasuma donna ale la juin kalo tile 6 tɛmɛnen Sebebugu ale bɛ Segu o lamini na tasuma in yɛrɛ kɔni sababu kɛra fɛn min sa o de ye ko denmisɛn dɔ olu de kɔni tun bɛ te wuli la yɔrɔ in o masuruya la o de kɛra sababu ye ni ka tasuma don u ka so o la nka maa kɔni ma bɔnɛ a ni na fɛn min ye saga 4 ye o kɔni bɛɛ jenina ni ka ban wa u bololaminɛw fana caman olu tiɲɛna. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan ni Ala m'an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba o ye ale de tunga lafiya min ni a nana tungarankew lafiyali kama fo ka na se maliyɛnden minnu bɛ Mali kɔnɔ olu lafiyali kama a ye boli piripiri aw ka se tunga lafiya mɔgɔ ma walasa aw bɛ se ka aw sagonaso ni ka o jɔ ba Maliba o kɔnɔna la hɛrɛ ani damu ani lafiya la tunga lafiya dɔrɔn de bɛ se ka o k'aw ye aw k'an bɛn bye bye.